quelques mots en bamana, comme Mopti Kaufo, comme Malien a invité au Befo. Minumbe antesegi abeka be kafolibia. Événement Mikeraya. Ba forme ko biennale artistique et culturelle. Adam nena 1962. Minu ye Mali sigi ulide Adam ne. Ukumba fama la semaine de la jeunesse. Atogo ele maraka ke la semaine artistique et culturelle. Édition Tiaman Keraka 1970 pour 1988. Kofe a Djora Wati Dola, Atla Kaouli, mais assis national là. Population malienne y a exigé qu'on veut biennale Kassiga Nona. Oya Soro, 2010 déjà, à Kouya Foko ni biennale Beke, parce que biennale Oulila 2003, kata 2005, faut 2010. Coédition Mimbenana Abeke Mopti. Mais Béa Domi Anga Jamana Soro. Donc biennale à Djora Wati Damadama. Si ça Kanga Ouli, Mopti ka tour de dos. Donc gouvernement fa fora insécurité B. La kana balia be yorobela. Est-ce que nié be fra Mopti là? Est-ce que vous savez que peuple malien ko assis national là? Ko dalen do ka armée là ou dalen do président là ou ba fait kake président de la transition et décision ta politique ako Benal Beke avec na la sona avec fana Mopti na la sona o de la yanga finitigu fo nko niya ye ambe farnya ka kuma c'est parce en bas don ko che farnya banko ni ya ye nyemoko be kuma ibe décision wo décision ta ni faria ka kuma c'est que soda sunyama de biko ni soda sunyama tiko ibe yerere dongodo do beni baga minka de abode kiga jamana la o bana peu mala la barkala bi ni malien anko mali bi anga soda su yanga horiane dambe segama. Où il y a confiance ces gamins. Ni confiance des peuples là. Il te sait que de ces feuilles là. Autrement, il faut Maliens. Pourquoi ça da souffre? Parce que fini fana. Ce sont des Maliens, c'est des civils en tenue militaire. Nous badons comme go dalendula, ubu bonya. Ulu fana ubu fanya. Ubu ni di dongodu. Anga seka lafia soro. Kanga hori ansoro akwa nyemogo biseka kuma ulu nyamogo were katla ka foko biennale ni ambala bi ka Mopti Kaufo parce que ankum jorelendu abeseka ke atseka ke peuple malien ko akake président ko akake Mopti Kaufo ku la belendo au-delà ye Mopti Kaufo ka ministre de la culture fo aka barkelaw be minumba ka autorité là ka gouverneur fo ka Mopti population fo parce que ulu de yake ala kofo peuple malien kofo ulu de kra sababu e binali sera ka ke Mopti la bi dunya bebe ka Mali laje bebe ka Mopti laje Mopti kera Mopti Mali capitale culturelle wati damadama Mali dom be yonsro min finando min jenando min be chia min te chia te kele min ka dina te kele mais mi ye kele o ye Mali en bas faut que un peuple un but une fois nous y donc y befo ka fouye ko nin tlefly min bena biennale watila président ka danaya buka ambe résultat kono u ka barake kanye u ka ira ma bawla ka ira nyemogowla ku be se ka da ulu yere la o de be anga jamana tani ni beyi joyora la so da suka keleke nyemo ka jamana kasira ira jamana la kele théâtre bolaw ani artiste ulu fana ku ka barake kam go la fariya
sɛnɛkɛlaw ka sɛnɛ kɛ jɛgɛkɔrɔw ka jago kɛ ni bɛɛ ji jɔ i yɔrɔ la jamana bɛ se ka baara bɛɛ bɛ n'i sago sɔrɔ ala barika la mali bɛ taa ɲɛ fana maliyɛnw bɛna hɛrɛ sɔrɔ hakɛto b'a la sali ala muhamadu